Konatech. Assalamu alaikum les jama, donc on a continué à Python tutoriel et jeux vidéo et comme corrélé. Donc en coup de jour, nous abonné notre chaîne, nous faisons donc nous faisons continuer la vidéo, nous avons fait abonner chaîne bien sûr. Et puis présentement comment on a tiré la tour à bord écran on nana. N'a fois tu comme on a dit carré ne, amna klaka image de blanc. Agara na apprécié parce que ni ma base ku ira na apprécié la kata image de là. A te famille possible c'est pour ça que mega essayer la base ku ira la chama famille follow. Donc présentement le fait avec la bord écran on c'est pas cool. Nga cɛkɛ ka to i garan kɔnɔ peu importe n b'a fɔ an ka terre tɛ se ka bɔ i garan kɔnɔ n'a bɔra i garan kɔnɔ dɔrɔn c'est pas cool donc présentement an bɛ fɛ ka a to écran kɔnɔ pour que ka maintenir écran kɔnɔ an bɛna o code de sɛbɛn sisan avant k'an k'o kɛ an bɛna nin tutoriel 5 in copier ka sɔrɔ k'a coller k'a kɛ tutoriel 6 ye sisan non non donc on va au lieu de 5 on va écrire 6 et puis on va dire maintenir la terre dans l'écran maintenir la terre dans l'écran. Ok, dans l'écran. Boom. Donc, au créer l'influence, au créer l'inconvénient, on a acteur de maintenir l'écran. Donc, au code, au kanga kanga updating, on a fonction updating. Donc, on a fonction updating, on a ni un bouton appuyé, on a donc à déplacer. Donc, au fonction clé, on a amena essayer acteur de maintenir l'écran. Donc, maintenant, commentaire, c'est bien en follow. Et puis, moi, c'est maintenir. Voilà, c'est un acteur de l'écran. Maintenir acteur dans écran. Donc, on a un acteur maintenir écran. On a ça. On a if self.rect ou un rectangle. On a fait un rectangle jamani megabore. Point left. À left, on a un rectangle côté gauche. À côté gauche, nous avons 0. Au x0. Donc, on a logique de ça. Point left. Donc, à côté gauche, il est. Ok, certes, ok, présentement, nous sommes en quête 0. Ni on va donner 0 et présentement, au corps, au en self.rect, en rectangle position gauche, on a claqué au l'état, ok, 0, 0 et tout. À manga temo, à tout aussi. Au corps, on va balaner méthode, est égal à 0. Donc, présentement, si ça n'est ni programme existé. À un côté gauche, il t'a donné un instant. Ni clic droit, il a exécuté. Na, ni nana, non, ça. Kata ni taara gosi la sisan i ma n bɛ ka gosi digi an tɛ se ka bɔ cogo si nin kɔdi in bɛ k'o de fɔ parce que an ko ni an ka nin rectangle mun filɛ nin ye sisan a côté gauche n'o dɔgɔyara ni 0 ye nin dun kɔfɛla écran in kɔfɛla in dun ye 0 de i ma donc an ka nin côté gauche n'a tɛmɛna n'a dɔgɔyara ni 0 ye dɔrɔn o kɔrɔ an y'a fɔ yan nɔ n'a dɔgɔyara ni 0 ye dɔrɔn an ka côté gauche in ka to 0 la toujours a tɛ se ka tɛmɛ o kan i ma n bɛ k'a digi digi a tɛ bɔ quoi kɔdi yɛrɛ de y'o fɔ mais n'i ye tɔw digi mɛ ta mais n'i magara écran 0 la dɔrɔn a m'a digi k'a digi a digi a tɛ bɔ donc an bɛna o kelen de appliquer sanfɛla ni dugumana ni sanfɛla ni dugumana ni kinibolo parce que an ye ɲuman bolo ta de kɛ sisan donc présentement sisan an bɛ sɔrɔ ka yan nɔ an ye gauche ta kɛ an bɛna droite ta de ɲɛnabɔ sisan donc an b'a kɛ if c'est la même chose self point rect point right donc droite an bɛna droite ta de kɛ sisan et puis n'o ka bon ni an ka écran bonya ye 800 de an ka écran largeur bonya ye 800 de n'a sɔrɔ i ka écran largeur bonya tun ye 200 ye i tun bɛ 200 de bila comme an ta ye 800 ye an bɛ 800 de bila donc n'a bonyana ni 800 ye dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka na ale yɛrɛ kɛ tuguni o dan ka kɛ 800 ye a tɛ tɛmɛ o kan aussi simple que ça donc self point rect donc an ka rectangle droite n'o bonyana ni 800 ye donc an ka rectangle droite in ka to 800 position a tɛ bɔ o droite kɔnɔna na quoi voilà c'est ça donc égal à 800 donc sisan n'an ye nin kɛ sisan an bɛ se ka nin exécuter donc an bɛ taa droite la droite la a tɛ ka bɔ fɛnɛ
maintenant sanfɛla jigin a bɛ bɔ a kɔnɔna na n'an jiginna dugumana ta fɛnɛ bɔ a la donc présentement aw yɛrɛ bɛ se ka bon je conseillerais que a ka pause minɛ a ka se ka a essayer ka sanfɛla ni dugumana ta kɛ sanfɛla ta o bɛ kɛ y0 donc o kan ka kɛ y0 dugumana ta komi an ka écran bonya 600 ye donc dugumana ta ye 600 ye quoi et puis o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ an ka rectangle ne bɛ fɛ ka comparaison kɛ sanfɛla o bɛ bɛn sanfɛla a bɛ fɔ o de ma top dugumana TOP ok sanfɛla tɔgɔ ye top et puis dugumana ye bottom ye donc au lieu que i k'a kɛ point fɛngɛ ye au lieu que i k'a kɛ point right ou bien left i b'a kɛ up top sanfɛla in ye top ye dugumana ye bottom ye donc a bɛ se ka pause minɛ et puis aw yɛrɛ bɛ se k'a ka kɔdi kɛ voilà en espérant k'aw sera k'a kɛ aw yɛrɛ ye et puis n'a ma se k'a k'a yɛrɛ n'a ye pause bila donc ne bɛna kɛ sisan k'o k'a yira la donc on fait if self point rect point top donc an bɛna sanfɛla ta de kɛ sanfɛla donc comme n y'a fɔ cogo min na y0 de ye quoi donc on fait inférieur ou égal en fait n'a ka kɔrɔ bonya ni 0 ye et puis présentement n yɛlɛnna n ka 2 points kɔ donc o de la erreur de nɔ bɛ yan nɔ et puis là o 2 points kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka self point rect point top est égal à 0 normalement donc an bɛna dɔ in fɛnɛ fara a kan directement parce que an tɛ fɛ vidéo min ka jan self point rect point bottom de dugumana ye tantôt donc comme an ka bottom ye fɛngɛ ye quoi 600 ye an ka fenêtre bonya 600 ye et puis on fait ça donc n'a ka bonni 600 ye bonni ça c'est pas obligatoire hein a bɛ se ka bɛɛ kɛ ni normal inférieur ou égal ou supérieur égal a bɛɛ ye fɛn kelen cɛ a bɛɛ ye kɔrɔ ye quoi donc présentement an bɛ sɔrɔ k'a fɔ self point rect point pardon est égal à 600 boum donc son kɔfɛ sisan n'an ka programme exécuté n'an ye sanfɛla digi an tɛ bɔ écran kɔnɔ n'an nana fo dugumana fɛnɛ na an tɛ bɔ dugumana na donc nin y'an minɛnen écran kɔnɔ pudayi an tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen ni kɔni nin y'an minɛnen écran kɔnɔ de donc sisan an bɛ ka se k'an ka fɛngɛ acteur bouger comme cogo min ka d'an ye donc est ce que an bɛna bi ta bila yan nɔ asalamualeykum Konatɛ k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ donc n'a mago bɛ kɔdi la an bɛna lien bila YouTube vidéo dugumana na a bɛ se ka taa tutoriel ninnu kelen kelenna bɛɛ la k'a jateminɛ n'a mago bɛ mun na ko kɔdi n'a ka kɔdi comparer pour que ka se ka avancer merci